Lambe kan mo assalamu alaikum odangana ko be jam kan keneka bololo sanfé. Bololo sanfé jam kan mi metalike kan ci réseaux sociaux ma. Kadam ne Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp ona nyona chama. Kanye foli kawi geren turam be sura sanfé. Anana fama yoro. Ode hokmu konnana ay wole bla anga maba flarma. Ode open ay mali dona mkom gasila. Kerengereni ala ku yurugu uganda folo kola. Bi ay wole bla mko flamma. Ode Sungalo Sanogo ani Sidi Dambeli olupna wala kanyi okola no de open ay nana uyurugu chugumna uganda folola aya do ka fo wakati dola abe mo ba kemebo open ay we mo nga na folo dum kasro kata olupna nyefole kanyi okola ko do bashiti madame Bashifitena ambe Shirifula Jabarani flel baka belajile Mali kono ani Mali boka ambi bela jili fu ambi kila tuguni ka do Shirifula yɛrɛ duba kɔnɔna na ka bɛɛ kelen-kelen fo sigiyɔrɔ la basi foyi t'an na bi alhamdulillah. Okay, Sibi ne ba amla fida se Shirifula Jabarani filɛ ba bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali boka ani bɔlɔlɔ siraw kan morola me Shirifula tele yɛrɛ barikala bɛɛ lajɛlen fo kata nyamana fo kata bla komana nga fo be bela jini ambe ala tanu basitana. Okay, ama fo awani folikan na me sana ngata roja Siri ame fegalo open ay mali yere fin jume ngal jaranye open ay femunye open ay nana ni ya ka papi taka jatimne papi mun ya sigi ayrebe ayre tuwa fo okunana before ka foko open na ye chakeda mun be ferike bolo seraka na before ma to kana sa nazara kana ko e-commerce voilà donc unana o sera de kan ube fere sani ani ferike bolo sera de kan voilà open na ye o fin fast food sano ay ka fo open ay nali amaro bolo sera de aye ma chama mine mko chama ya don chugo jume ko open ay yere na Mali konnana kerengere ala ni mo an borani kuna fo ni kala ma chugo jume. Okay, mais sigin kifo ni ngal ma c'est-à-dire open ay comme aya fo ko mina open ay société de do société ni avec e-commerce de kan mais société ni yere a Juba be Amérique a siglé no San Francisco mo munu ye open ay yere bla nina ka abla nina na before of fondateur où ye Elon Musk ni beba don dien na folo batiki ba de do Tesla tigi de do voiture électrique min be dien kono no américain ka voiture électrique o na a société ka boni mobili fere société be pratiquement bi o société tigi de ale ni Elon Musk ni mami ye société ni glanyo fait autour de ko Sam Altman donc o pays na folo batiku de wa mo de do mamunu hakli juru charle no dien kono mo mun ka bara sigile no ngolo ko hakli be se ka bla bara la chukudi ka soro farsuko ba bi yere ba ko masebe mun ka bara benendo o de manyana ma yere la donc société ni glana 2016 parce que société ni glana depuis 2015 mais atunye association de mais association yere manaka ke association tunye no yere ye chide do mais te faut te sora la mais à cas do bala ka ke ko une société de qu'on appelle à but lucratif au Kera 2016 donc depuis dès lors société ni avec ailleurs trop fort bien européen ni dona bi al ni tarasa ça ka do open do ça va sur la et fin que mais open quand si ça ni tara Google kan parce que Google nous bébé open de utiliser bi parce que pour nous de Google intelligence artificielle la mon ba tout nous yere bc ko ka faire une étude complète ou que les études très complexes pour nous solutionner jono ka soro ama kene gele apay mais ga kuma la tegete o yora si ça mais c'est ngana ka question ni masan e ka question e ko openay dona Mali kono chodi wa Mali di ngase ka don o ma soro fo yere fofu au ka sran no fa no ye radio et télévision surtout en chaîne nationale Mali chaîne nationale ye open promotion barike bon
ni anw dun ye ni ne y'a mɛn bi ko fɛn fɛn bɔra shirifula la ne bɛ daw la parce que mun na ne b'a jigiya k'a fɔ shirifula ye télé ye c'est une télé vraiment très responsable et en plus forte raison la chaîne nationale oui c'est que ça fait donc chaîne nationale y'a to mais o yɔrɔ in na sisan i ka kuma latigɛ tɛ o ko national mais wagati dɔ la bɔlɔlɔsiraw fɛ u y'a fɔ k'u ye ORTM ka logo dɔrɔn de ta k'a bila ka enregistrer cogo dɔ la alors que c'était pas légal et ORTM yɛrɛ mɔgɔw ka bolo kan madame m'o fɔ bɛɛ ɲɛna bi bɛɛ ka taa vérifier mɔgɔ kelen tɛ yen nɔ min bɛ se ka fɔ ne ɲɛna bi ko en preuve du contraire ko ORTM ye communiqué bɔ bi ko mun b'a fɔ ko non ko OPNA ka publicité ma kɛ olu ka chaîne kan ne kɔni m'a mɛn wa m'a ye donc ça veut dire tout simplement que fɛn fɛn bɛ ka fɔra a bɛɛ ye kuma wɛrɛ de chaîne nationale y'a bɔ bel et bien tout le monde a vu ça bɛɛ y'a ye. est-ce que an ka autorité mɔgɔw yɛrɛ y'a légaliser k'a fɔ ko OpenAI bɛ se ka sigi Mali kɔnɔna na ka se ka baara kɛ ni aw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka d'a kan ko application de don aw ka baara ka wari furunya a kan k'a sɔrɔ aw ma effort kɛ aw yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min tun bɛ baara la a kɔfɛ. C'est-à-dire bon maintenant on est d'accord que bɛɛ bɛ société de kɔnɔ n'i bɛna ni entreprise ye i b'a sigi communauté dɔ de kɔnɔ on est d'accord. Ok, maintenant ni société sigi communauté dɔ kɔnɔna na e b'a sigi communauté denw de ye walima i b'a sigi baganw de communauté denw tɛ wa a tɛ sigi communauté denw de OPNAI sigila ni sɛbɛn jamana sɛbɛn bɛɛ lajɛlen de ye sɛbɛn bɛ yen nɔ ko entreprise bɛ sɛbɛn minnu ta ka sigi jamana kɔnɔ OPNAI sigila n'o de ye Mali kɔnɔ. Ok, donc ça veut dire tout simplement que Mali autorités de ye OPNAI yamaruya a ka sigi Mali kɔnɔ. Ok, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ joli yɛrɛ ka hakɛ taara ni OpenAI mɔgɔw ka nin waleya nin fɛ. Bon madame ni ko ne ka OPNAI victime yɛrɛ fi ɲɛna bi c'est-à-dire sur le plan national faut estimer à plusieurs millions de personnes ça c'est sur le plan national mais sur le plan international je ne saurais le dire parce que n tɛ se ka ni ko bɛ kuma o kan dɔrɔn n bɛ fili mais Mali kɔnɔ yan les victimes directes faut les compter des millions i hakili tɛ mɔgɔ la dɛ o bɛɛ b'a la. mais bibi na ni victime ni maa min kɛra ni waleya ni jugu ni sababu ye est-ce que aw mun kɛra ye san olu bɛ waleya jumɛn na san situation jumɛn na i n'a fɔ an bɛ don min ko bi k'a d'a kan wari camanba de tiɲɛna ni OpenAI na o yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na bibi na. bon ne ye information minnu sɔrɔ ka bɔ an yɛrɛ ka tɔndenw yɔrɔ an bɛ tasibila kɛ an ka victime bɛɛ ma nka an bɛ tila ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen fana ta ka ɲɛsin maa minnu fatura ni OPNAI kuru ye o kɔnɔ wa an ye maa 3 nouvelle sɔrɔ minnu tanyara OPNAI kɛra a sababu ye o bɛ kiniginifu bɔ an bɛ tila tuguni ka tasibila kɛ maa minnu an ye maa 15 ɲɔgɔnna sɔrɔla minnu ye AVC kɛ ni OPNAI sababu la anw yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna na donc an bɛ tilen tuguni ka segin tuguni ka tasibila kɛ olu mɔgɔw ye ka yira diɲɛmaw na ko an bɛ drame dɔ de kɔnɔna na a ka bon kojugu a tɛ se ka ɲɛfɔ nka a dun tɛ se ka to ɲɛfɔbali fana donc n bɛ se ka mun f'i ɲɛna mɔgɔw kamana gannen de don an kɔnɔna fini an ma gorobe siga foyi t'a la bi kɔni an kamana gannen an bɛ duwawu de kɛ ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ suma hali bi ala ka hakilina ɲuman d'an ma bon Danbele an bɛ n'i fan fɛ kabini ni waleya nin kɛra sisan aw yɛrɛ ka collectif yɛrɛ baara jumɛn sigi sen kan walasa aw ka hakɛ bɛ se ka d'aw ma ani autorité mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka na aide d'aw ma cogo min na. i ni ce i ka ɲininkali la depuis OPNAI taara marsi kalo tile 20 taara o la depuis o dugusajɛ an ye ɲɔgɔn wele an kelen kelen mun bɛ ɲɔgɔn dɔn an ye ɲɔgɔn wele an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal da la dɔw taara commune 4 fɛngɛ tribunal da la dɔw taara commune 1 tribunal da la an taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn ka numéro ta an ye dɔw wele dɔɔnin an ye jɛkulu dɔ sigi bɔlɔlɔsira kan n'a bɛ fɔ ko WhatsApp an ye jɛkulu dɔ sigi a ko bɛɛ daminɛna ten donc an y'a fɔ jamana farala ɲɔgɔn kan donc an ye sɛbɛn don OPNAI baarakɛlaw compte la ka yira k'a fɔ u ye an namara o y'an yugu u y'an ka danaya tiɲɛ o kɛra an ka procureur ɲɛfɛ olu fana kɛra sababu ye papier dɔw d'a ma an taara olu bila commissariat la o ye sariya bondaw ye
wala sa ka sɛgɛsɛgɛli ka wuli ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni mɔgɔ minnu nɔ yɛrɛ la ka se ka u minɛ donc an ka fɛn ɲini ka d'a ma an ka nafolo mun tiɲɛna a sababuya la donc ka ɲini ka d'a ma donc o fana kɔfɛ an ye bɔlɔlɔ sira dɔ sigi sen kan walasa ka mɔgɔ bɛ se ka na u ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ pour que an ka dɔn i ye jɔn ye i bɛ yɔrɔ i sigila yɔrɔ jumɛn kasabi joli donna a la i fɛ i ka joli tora a la donc an ye o fana sigi sen kan bɔlɔlɔ sira kan donc bi o mɔgɔw bɛ mɔgɔ 80 mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 28 bon halisa o t'a bɛɛ parce que depuis ko in kɛra ta dɔw yɛrɛ ye jamana bila o ka ca yɛrɛ de ka ca o ye jamana bila dɔw yɛrɛ ye telefɔni ko yɛrɛ bila pewu ka telefɔni ka jɛn telefɔni yɛrɛ kɔ o ka ca bi na mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ nin dan fɔ ka ban bon an bɛ a ye ne baarakɛɲɔgɔn ye dɔ fɔ sisan ko victime direct tɛ dɔ wɛrɛ mɔgɔ minnu ka kasabi donna a la wala ni a ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka fɛngɛ ye mais mɔgɔ minnu fana ka tiɲɛni donna caman fana kun k'a sɔrɔ u yɛrɛ bolo tɛ a bɛ se ka kɛ ne kun b'a la a bɛ se ka kɛ e tun ye kasabi don kalifa ne la ne ye o bila n bolo kɔrɔ bon komi a kɛra tan ne fana bɛ se ka ne bɛ ka kasabi ta ka fara n ta kan ka don a kɔnɔ donc a kelen tiɲɛni ye o y'a sɔrɔ e fana bɛ jate i ka hakɛ tiɲɛna ka hali n'a ma sɔrɔ n'a ma kɛ ne yɛrɛ ka bolo ye voilà donc bi na an ye baara minnu kɛ o kɔni an ye plaintes ladon commissariat kɔnɔna na donc an bɛ ka jɛɛrɛw kɛ an bɛ ka mɔgɔw wele an ko ka taa Kayi ka taa bila fo Kidali région kɔnɔna bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkuluba kelen kɔnɔ kunnafoni fɛn fɛn bɛ yen an bɛ o di ka bɔ Bamakɔ ka taga yɔrɔ bɛɛ mais kabini aw ye weleweleda kɛ ɲɛmaa ninnu ma est ce que u y'aw ka wele jaabi dɔ d'aw ma dɔw y'an jaabi dɔw m'an jaabi an ye sɛbɛn caman sɛbɛn ka taa a bila i n'a fɔ ministre sugu dama dama la an taara primature yɛrɛ ministre ka yɔrɔ la an ye papier dɔ bila yen ka papier dɔ bila ministère des affaires étrangères la ka dɔ bila télécommunication yɔrɔ la donc dɔw y'an wele dɔw bon a kɛra sunkalo kɔnɔna na dɔw ko ni sunkalo tɛmɛna u b'an lamɛn i n'a fɔ an bɛ foli lase yan caman ma yan i n'a fɔ o conseil islamique olu ɲɛmaaw u ko ni sunkalo tɛmɛna u b'an lamɛn tiɲɛna o diyara an ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman ye papier minɛ u ma jaabi d'an ma olu kunnafoni se tɛmɛna donc u bɛ sigi k'an lamɛn an b'o sira kan donc mɔgɔ dɔw y'an lamɛn dɔw m'an lamɛn bon n'u y'an lamɛn fana commissariat ninnu tuma bɛɛ an bɛ taga yen u bɛ kunnafoni jɛlen d'an ma u bɛ enquête dayɛlɛ la u bɛ ka kunnafoni mun sɔrɔ a kunnafoni bɛ se ka fɔ fɔlɔ fo ka taa kɛ fo enquête banna waati min na ni mɔgɔ minnu nɔ yera la sinon tiɲɛna an bɛ olu bɛɛ fo yɔrɔ dɔw bɛ yen kɔni olu dɔw ma yɛlɛ an ye voilà an b'o fana fɔ k'o diya mais misi Danbele yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la an ka bɔlɔlɔ sira ninnu kan vocal dɔ kun carila aw ka waleya ninnu kelen wagati min na OpenAI yɛrɛ baarakɛla dɔ a bɛ komi maliyɛn de don donc a ka vocaliw bɔra a bɛ komi a y'a fɔ a dɔnbagaw dɔ ye k'a fɔ ko u ka i n'a fɔ a y'u la prévenir k'a f'u ye k'a fɔ aw bɛ baara mun na aw bɛ ka wari bila compte min kɔnɔna na maa ninnu ye yuruguyurugu ye ko barisa olu bɛ baara la nin maa ninnu bolo olu yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ kelen min b'a kɔfɛ olu t'u ka ɲɛmaa yɛrɛ dɔn ka d'a kan olu ye farafin n'u bɛ fɛ k'u ka ɲɛmaa dɔn u b'a fɔ ko ayi ko mɔgɔ tɛ se ka taa bureau la a bɛ komi bureau in kɔnɔna na a bɛɛ n'a ka appartement de don bɛɛ n'a ka bureau de don donc n'olu b'a ɲini k'a ye faama ye wagati min na k'u b'u olu empêcher donc o yɔrɔ la e bɛ se ka mun fɔ walima est ce que a sababu ma bɔ aw yɛrɛ de la wa walima a ko yɛrɛ kɛra cogo di ne bɛ jaabi o la n b'a fɔ a sababuya ma bɔ an na ka sababu kɛ n'i y'a jateminɛ u fana yɛrɛ sigira cogo min na Mali kɔnɔ entreprise dɔw bɛ société dɔw bɛ papier fɛn ta o y'a bɛɛ ta fo ka taa impôt la an taara sɛgɛsɛgɛli kɛ o ye impôt sara jamana ye ka tila ka publicité bɔ o thème na ne yɛrɛ kamana ganna ko mɔgɔ tilala ka bɔ k'a fɔ ko u bɛna o sɔsɔli ma kɛ mɔgɔ sɔsɔli t'o la yɛrɛ o thème yɛrɛ b'a kalama ko a bɔra yen mɔgɔ tɛ hali sini mun bɛ se k'a sɔsɔ voilà an bɛɛ y'a lajɛ o ye kelen ye filanan ye mun bɔra ka fɔ ka vocal dɔw bila bɔlɔlɔ sira kan k'a fɔ ka mɔgɔ lasɔmi ko ka bɔ ka u ka wariw labɔ ka fɛn o tɛ tiɲɛ ye o ye yɛrɛ ɲini ko de ye e bɛ se ka kɛ baara la mɔgɔw bolo cogo e n'a ye ɲɔgɔn dɔn cogo di e bɛ sɔn mɔgɔ min bɛ e sara parce que baara tigɛ fu ko sara dɔ bɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ mais o tigi e bɛ se ka baara kɛ o cogo di o ye sara ko e t'o tigi dɔn e t'o dɔn e fana sɔnna e bɛ ka baara kɛ n'a ye i bɛ ka wari minɛ k'a dun ni mɔgɔw ka hakɛ tiɲɛna n'o tigi ma ye ne yera e de b'a sara ne kun fɔ
ouais ko ke cogo de sinon i be baara kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye a bɛ ɲɔgɔn kalama a bɛ kuma donc n'i y'a ye a tɛ fɛ i k'a ye donc o kan ka e yɛrɛ lasɔmi ko sigana mɔgɔ don donc depuis yen i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i bɛ sen bɔ o baara la an m'o sen bɔ a la fo a tiɲɛna ka o to yen tuma min na sinon nin fukali ninnu k'an bɛ to a la fukali ninnu u ma nin bila o n'a tiɲɛna tuma min o taara tuma min na o ka sɔrɔ ka u b'a yira an na k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu talen kɔfɛ yɛrɛ o ye fukali u ka ko labɛnnen de don u talen kɔfɛ ka nin labɛn k'a bila k'a kɛ comme si olu tun ye mɔgɔ lasɔmi k'a sɔrɔ o tɛ o de kama sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ y'i yira la i bɛ minɛ a se ka foyi t'a la. An bɛ fo i ka nin walawala in ye Sanogo an y'a ye k'a fɔ hali ni OpenAI tɛ wagati dɔ la fana OpenAI yɛrɛ kɔfɛ application wɛrɛ fana bɔra il paraît que u ye nin ɲɔgɔnna arnaque wɛrɛ kɛ mɔgɔw la e yɛrɛ bolo est ce que o nin n'a ɲɔgɔnnaw caman wɛrɛ bɛ yen nɔ Mali kɔnɔna na an tɛ mun kalama wa. Oui, madame, nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ Mali kɔnɔ il me semble que an yɛrɛ ye nin mɛn ne yɛrɛ ye nin yanni ne bɛ nin OpenAI la waati min na a sɔrɔla mɔgɔw y'a fɔ n ɲɛna Viprium tɛmɛna yan Kinet tɛmɛna yan an bɛ ninnu bɛɛ kalama nka problème ye mun ye c'est à dire OpenAI nana ni sira mun ye tellement que sira jɛlen don mɔgɔ tɛ se ka kɛ mɔgɔ tɛ se ka fɔ ko nin bɛ kɛ anarchie ye quoi parce que c'est à dire et puis encore faut que mɔgɔ k'a bila u hakili la ko an bɛ contexte dɔ de kɔnɔna na an bɛ contexte exceptionnel de kɔnɔ an bɛ transition de la c'est à dire ni ye ne ɲininka bi tellement que ne dalen bɛ Mali autorités la bi ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko an ni autorités tile la ni autorités minnu ni danaya ba b'u kan k'olu tile la ko ni ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ quoi o de ye problème yɛrɛ yɛrɛ hali sisan ne kunkolo tɛ ka se ka fɛn min yɛrɛ o de ye parce que anw dalen d'u la kojugu président b'a fɔ a ka kuma lase dɔ la ni ani fɛngɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka dugutigilakaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ dɔ la a ko Mali tɛ kɛ batɛmɛsira ye tuguni maa si tɛ se ka ba tɛ tɛmɛ Mali kɔnɔ ten tuguni ne m'a fɔ n ko ba tɛ ka tɛmɛ Mali la dɛ mais ni ba kelen tɛmɛna est ce que président bɛna wuli a bɛ ba to a ka taga wa walima a b'a gɛn ka minɛ ɲininkali de bɛ yen yɔrɔ la an bɛ mun f'a ye an bɛ mun fɔ président n'a ka jɛɲɔgɔnw ye u ka wuli u ka nin ba gɛn ka minɛ parce que an ka ɲɔ bɛɛ de b'a bolo ka taga a y'an ka ɲɔ bɛɛ de dun a tagatɔla de don a kana taga n'an ka ɲɔ ye dɛ n'a taara n'an ka ɲɔ ye ne b'a dɔn a kɔlɔlɔ bɛ bonya kojugu a kɔlɔlɔ bɛ bonya parce que n'i ye nin kasabi ta k'a lajɛ anw yɛrɛ dɔrɔn ka victime 8728 victimes dɔrɔn ka investissement bɛ bɛn 2,614,111,475 francs o ye nin ye tout simplement 8000 seulement minnu ka fɛngɛ b'an bolo donc faut aller c'est-à-dire faut compter c'est-à-dire plus de 100 milliards jamana bɛ 10 milliards ta ka don subvention na ko ka Mali bɛɛ lajɛlen la wasa o ye 10 milliards ye jamana bɛ bɔ ka waso n'o ye mais jamana kelen ka maradenw ka 100 milliards n'a kun ka fɛn bɛ ka taga n kɔnɔna finnen de don mais n b'a dɔw bɛ sɔn an bɔ kɔnɔna finna ni Ala ka jɛ d'accord sisan ni an tilala ka ni n bɛ segin ka na i ka question ma i ko ni ɲɔgɔnna caman nana Mali la c'est à dire o caman bɛ yan hali sisan mais olu tɛ comme OpenAI bɛ cogo min na parce que OpenAI structurelen don cogo min na OpenAI ye c'est à dire a fɛn min de don a dilanna ka ɲɛ cogo min na a dilanna yɛrɛ de ka anarchie yɛrɛ de kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si tɛ se ka bɔ a kalama mais mɔgɔ minnu tun bɛ se ka bɔ a kalama o da ye fanga ye sinon ne ni kɔni tɛ an tɛ se ka bɔ a kalama cogoya si la parce que jamana sariya sɛbɛn bɛɛ lajɛlen n'o bɛ mɔgɔ ma bolo ni ne ye zon ye ni n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ minɛ na parce que ni carte t'i bolo ko ni e bɛ minɛ ka taa sɛgɛsɛgɛ ni aw ye ne ye ni e ye policier ni e ne ye sufɛla fɛ ni ne ka carte yɛrɛ la i bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ la foyi donc ça revient à la même chose minnu ka document légal bɛɛ tun b'u bolo maintenant société i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na groupe fɛn o fɛn na WhatsApp ni fɛngɛw kan a si tɛ yen nɔ ko i b'a fɔ ko mun ka jabala bɛ yan fɛ mais OpenAI tun bɛ yan 6 mois OpenAI ye 6 mois de kɛ Mali la 6 mois d'emblée o y'o de kɛ Mali la yan et ils ont ramassé des centaines de milliards jabala b'u la u dɔnnen de don wa bɛɛ bɛ taa mɔgɔw ye contrat signé u ka jabala la o contrat o document bɛɛ b'an bolo parce que OpenAI fɛngɛ ye système fila de b'a la soit i bɛ baara k'i yɛrɛ ye c'est à dire compte courant b'i bolo i bɛ baara kɛ a kɔnɔ don o don walima i bɛ compte bloqué kɛ i bɛ contrat kɛ i bɛ contrat signé u bɛ contrat kɛ ka contrat cacheté k'a d'i ma donc maintenant n'i ka délai sera i ka wari bɛɛ lajɛlen bɛ bila i ka kasapi bila e yɛrɛ bolo sisan wala jumɛn bɛ se ka sigi sen walasa dan bɛ se ka sigi nin ko in na
waliya min bɛ se ka bila sen kan sisan ne b'a fɔ dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔ k'u jɔ o jɔyɔrɔ la parce que ni jamana ɲɛmɔgɔ y'u jɔ o jɔyɔrɔ la siga foyi t'a la ko fu bɛ siri nin bɛɛ la jaa bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de koyi fanga ni maa si tɛ kelen soit fanga bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la soit fanga b'a kɛ mun ka d'a ye nka ni fanga y'a kɛ mun ka d'a ye kɔlɔlɔ fana bɛ sɔrɔ o fana ma hali fanga yɛrɛ nɔfɛ donc ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn o ye fanga ka jɔ a jɔyɔrɔ la a banna. Ok, an ka jamukan sera a kuncɛyɔrɔ ma. Siri, kuma ka dafa kuma jumɛn b'i bolo k'a lase? Ok, kuma dafa kuma min bɛ ne bolo o ye ka foli segin bɛɛ lajɛlen ma ka foli segin an ka autorité ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka taa président na ka taa bila ministre ani ministre tɔw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko u bɛ baara min na halisa u ka cɛsiri kɛ ka malidenw fara ɲɔgɔn kan mali mɔgɔw bɛ basigi de la jamana in an bɛ jɛ jamana in de an bɛɛ bɛ falan bɛɛ bɛ bala donc jamana in kelen de i bɛ fɛn fɛn na i mana kɛ baara fɛn fɛn na ni i basigilen i ka baara la jamana de bɛ ni jamana tɛ yen foyi tɛ yen donc o la an bɛ ɲini u fɛ u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka maliyɛnden la dusukun kami ka kɛ sababu ka fu siri o dan na n tɔɲɔgɔn bɔra ka kuma fɛn ka o bɛ se ka kɛ pour que ni ɲɔgɔn kana se ka kɛ tuguni jamana ɲɛmɔgɔ de kan k'u yɛrɛ ɲininka nin sera ka kɛ cogo di parce que nin sera ka kɛ ni an yɛrɛ ka jamana sariya papiyew de ye donc u kan ka se ka fu siri a dan na an ka sariya papiyew kana se ka ta k'a di mɔgɔ gansan ma ten a ka na ka na maliyɛndenw tɔɔrɔ ka taga n'a yɛrɛ sen fila ye tan parce que o man kan tɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ bilen surtout an bɛ waati min na ko sisan donc o kumakan laban de bɛ ne bolo ka se ka foli segin victimes ma ka foli segin a yɛrɛ ma surtout ka technicien cameraman bɛɛ lajɛlen ka directeur fo ka taa bila fo commande an bɛ kan ka foli bɛɛ lajɛlen. Merci. Ok, me Sirifula TV jama bɛɛ lajɛlen fo an bɛ an ka guide spirituel fo parce que an ka maaba de don wa an yɛrɛ segilen don a la wa an b'a dɔn n'i y'a ye anw tagara au conseil sɛgɛrɛ an y'a sɛgɛrɛ ka da ale yɛrɛ bakun jɔyɔrɔ de kan ale ka kɛcogo de kama donc an b'a ɲini toujours an bɛ welewelema k'a yɛrɛ ban parce que comme a fɔra k'a kan k'an lamɛn a kan k'an lamɛn nin cause nin na maa min de don maa min cɛsirilen don jamanadenw ka ɲɛji cɛli la dɛsɛbagatɔw ka ɲɛji cɛli la maa minnu tɔɲɔnen don mɔgɔ min ka kɛlɛ bɛnnen don olu ka kɛlɛ ma o ye Madani Hayidara ka baara ye donc an b'a wele a ka anw lamɛn joona parce que anw kɔni pressé don an b'a dɔn n'an y'ale fana ale mana anw lamɛn waati o waati la a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka ladilikanbaw sɔrɔ minnu b'a to an hakili bɛ sigi an bɛ taa sira ɲɛnama fɛ ni Ala ka jɛ o kɔfɛ an bɛ segin ka na ka aw fo ka segin k'aw fo k'a fɔ ko aw ni ce yɛrɛ ci la c'est à dire ni bɛɛ tun b'a kɛ komi aw b'a kɛ cogo min na ne b'a dɔn Mali tɛ se ka to kɔ parce que maa tɔɲɔnen k'u wele ko u ka hakilina d'i ma ko diɲɛmɔgɔw k'u lamɛn o ye fɛn ye sanu tɛ se ka sɔrɔ wari t'a sɔrɔ jama t'a sɔrɔ donc an b'aw fo ka tila ka dugawu kɛ Mali ye Ala ka Mali suma Ala ka Mali taga ɲɛ Ala ka malidenw kisi ni Ala ye hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka caman fɔ an se an yɛrɛ ma salamu aleykum. Merci. An b'a fo aw ka nin walawalali ye nin kun ye Siri Danbele ani Sunkalo Sanogo ye an bolokɔrɔ n'u nana ka walawalakan ye OpenAI donna u gasi la cogo min na k'u yuruguyurugu k'u ka nafolo minɛ ka boli n'a ye an y'u wele u nana caman f'an ye an y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u tɔɲɔna an b'a ɲini autorité maaw fɛ u kana dɛmɛ don ni man ma walasa u ka hakɛ bɛ se ka d'u ma ani u k'a ɲɛɲini hali bi an ka bɔlɔlɔsiraw kan ni ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen nɔ ka na ka mɔgɔw arnaquer ka taa n'u ka nafolo ye ani fana an b'a ɲini maliyɛndenw fana fɛ u ka u hakili sigi k'a lajɛ k'a fɔ ɲin'u ka don ko la u k'a sɛgɛsɛgɛ walima tiɲɛ don wa est-ce que nin ko in bɛ se ka taa ɲɛ ani k'a ɲini kunnafonidilaw fana fɛ n'u bɛ maaw kunnafoni u k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ hali bi est-ce que n'a ye ni kunnafoni di an ka jamana kɔnɔdenw ma est-ce que u bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ a la wa u ka bɔn jumɛn b'a la an b'a ɲini fɛ Ala ka hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma nin kun ye nin maa fila ni y'an bolokɔrɔ ka se k'u ka degun ɲɛfɔ an b'a fɔ aw k'an mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka kunnafoni n'a jɛlen na se ko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma aw k'an mɛn.